ni kira mode sirfike Iba Haidara Bakirlu doto e kene konnana sira koro jedala Mauludu 2024 la ali sangare fasola Haidara ibismillah kira mode Haidara Muhammadu khairul wara man ja'ala mubashira Muhammadu khairul wara man ja'ala mubashira Muhammadu khairul wara man ja'ala mubashira Shauki
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سلام وصلاة على سيدنا محمد وأصحابه وسلم misoli kira bele bainga ana so digan sanmo ina foto iba eni nyanaw yaninga se e ma tona iba me foli folo nyashi ummoga sanma ma ala kira jogo bataba e Seydi Cherif Ousmane Madan Haidara les lions des lions, les lions des galibes, l'homme qui nous a guidés sur le droit chemin, l'homme qui a aidé la vérité par la vérité, l'homme qui a débloqué ce qui était clos, les guides spirituels des croyants, l'ambassadeur de la paix, des fils de Mohamed Madan Haidara et de Bastan Traoré, des noms de Seydi Cherif Ousmane Madan Haidara. Oumoga mifo ki bargara emi sonaga an fa bonya iga kalande mi tey damela yora bela ku halni ko ngaba faga ate bi damela no Cheikh Ali Badara Sangare Haidara tan iba mifo o ko fe minne baga bela jilenfo ni jama kulu sanma munu ga bara sanmo bla kana Allah taala nyira zati kama sida ko jedala mauluba keneka ninkane ka aw demsona balmam soro no awa Ali Sangare mo boga foligen fasan mana ala kira modin san mana Haidara den san mana no Cherif Iba Haidara ala kira modin ni shu dambe tigi eni shu ka son ki yera doya ki fa bonya ki babonya ki kira bonya no Muhammadu ka sega boli ka gitaron ba ka sra bleni ba ka sra jigo boli iga kalan denya fe no Cheikh Ali Badara Sangare ala kira modin ni shu dambe tigi eni shu jogo tigi eni shu ala sona ka be faranyanga ka diche ba manasaba la be goro Cherif Iba Haidara ala kira mode ko wati corona yote shugalati klaf la boneri ma che mingoro la aw nyagoro ala kira mode ka ya fama wane refali ma aw demsuna bal mamsuro no aw Ali Sangare assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Amala fo kala wala yumandon kala barkada sira koro jedala ya kapma damna ne ala toye ala mi an dusku noran islamia mi kuma damna no ala toye ko fe kam masafu masamin togo ya jabaru kam masafu masami ya daira la ko ya kaharu ame alafu ala mi shuko ga duje ani mawara jende odonina ala mi dalike chola chogo min kadale ray abe bi fama ke fama yi ka shini fanda fana ke fama yi ka bi fama ke fanda yi o sebi masami o farale no alamina mbe o alafu bani o kofe mbe nabaga bela jalen foya munu yo ka bara bla kana iba laje sira koro jedala ya nga folu belimbe nimage iba re kama o ga sigi fodo ga jo joli mo joli nu senkan ko iba mina wajulu ke ne ba don ni tige iba re kama mo bi buya ni nyoy buya o buya ba an kanya anya be soro an kram o de no fa Seydi Cherif Ousmane Madan Haidara amala dele ala kan nafani abarkai ala kan nafani abarkai o ko de men ko fe men na waga bela jalen fu invité d'honneur chama en soroya mo bora fo mo bora fo yoro chama na kana nin kenen kan kana boyambulo am ala dele ala ka nyaga dan bela jalen amin rabbi ala so fana alman bana ambia abiya ngoy mam sise
Imam Sise an b'a fo ale ka tugu an kɔ kana yan o yɛrɛ majigi ala k'a n'a sara o ko tɛmɛnen kɔfɛ leader jeunesse mɔgɔ caman bɛ yan mama famanta o ka se sugulew ma ni an karamɔgɔ bɔra ka kuma an bɛɛ lajɛlen fo jeliba yɛrɛ bɛ yan tuguni donc n bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka nabaga bɛɛ lajɛlen fo Fana Moribo ɲɛ bɛ bɛɛ la yan nɔ an ka faamabaw bɛ yan sangarew bɛ yan bɛɛ nana an ka kɛnɛw bonya an bolo donc an bɛ ala fo ala k'an ni ɲɔgɔn caya ka yan dugutigiw fo ka alimamuw fo ka diinɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo monsieur le maire ka kumakan a sera an ma an bɛ ala deli ala k'an n'a yɛrɛ sara ala k'an sago d'an ma ala k'an wasa bi kuma ti jan an bɛ ali fo nin kɛnɛ kan an karamɔgɔ Baningo Amadu a denw b'an fɛ kɛnɛ kɔnɔ yan a denw bɛ yan u fana ka ye nin kɛnɛ ka yɛrɛ dɔgɔya don u fa ye karamɔgɔ kanu fo ka taa se saya sa ma o ye karamɔgɔ kanu mɔgɔw y'a ɲini ka fɛn o fɛn fɔ min bɛ gindo la o ye ala ta ye mais min bɛ fɔ kɛnɛ kan yan an bɛ min ye u fa la o ye karamɔgɔ kanu de donc an yɛrɛ dalen don a la o b'o sira in de kan tuma dɔ la i b'a sɔrɔ u ta yɛrɛ ka bɔ hali u fa ta ye sinon fa bɛ fɛn dɔ faamu ni denw m'a faamu a bɛ tiɲɛ donc u nana nin baara min kɛ u ye baara kɔrɔ de kɛ tan n bɛ ala deli ala k'a ɲɛ u bolo u sen dalen don sen na nɔ min na a fanga ala k'a d'u ma a wasa ala k'a d'u ma u kana siran dɛ ni ko bɛ nin niveau la u tɛ siran tuguni min ka gɛlɛya bɛ ɲɔgɔn minɛ de turuturu don a ye ɲɔgɔn minɛ dɛ a tɛgɛ kɛ ka ɲɔgɔn kɛ kak ni kogo pɛrɛnna basa bɛ don sinon basa don yɔrɔ man ka sɔrɔ kogo kɔnɔ mariton tɛ o mais n'i y'a donnen a ye sira de bila donc n bɛ min fɔ n balimaw ye a ye ɲɔgɔn minɛ a kana mɔgɔ ka kuma lamɛn dɛ ni lajarabi ye mɔgɔ sɔrɔ bɛɛ bɛna i ta fɔ ni e tɛ a ti ɲɛnabɔ dɛ t'a fɔ dɔ in fana ni e fana tɛ a ti ɲɛnabɔ mun b'a fɔ ko ni e tɛ a ti ɲɛnabɔ a tɛmɛna dɔ in fana la ko n'o fana tɛ a ti ɲɛnabɔ donc kuma ni bɛɛ ye mɔgɔw ka kuma mɛn a bɛ kɛ ɲɛna ko e de don k'a sɔrɔ aw bɛɛ de don mɔgɔ y'a miiri ko ne de don ala tɛ sɔn ayi ala tɛ sɔn o la n bɛ o kɔnɔnajɛ wajulu kan kelen d'u ma nin sigiyɔrɔ in na o k'a bila u kunna maa kelen tɛ se ka foyi kɛ aw de b'a kɛ wa n b'a dɔn o b'u kun fana na i m'a ye a nakariya ne tɛ sɔn a ma an ka so bɛɛ bɛ ne dɔn DGP y'a dan o ye nka ne de Iba ka mɔ ni Iba tɛ a tɛ i ye nkalon tigɛ ni ne tɛ ne ma wolo k'a sɔrɔ a kɛlen don ala bɛ bɛɛ sɔn ni sɔn cogo ye fana bɛɛ n'i ka mɔgɔ kanu t'a don hali yɛrɛ wolodenw i bɛ den mun wolo i b'a sɔrɔ dɔ taama cogo ka di ye dɔ sunɔgɔ cogo de ka di ye o bɛɛ tɛ kanu dɔ ya mais kanu dɔw bɛ olu ti fɔ i bɛ sa n'olu ye i b'i da don o kan ala k'an bɛɛ sa o ye olu niyɔrɔ ye maintenant n bɛ nabaga bɛɛ lajɛlen fo mama Famanta a b'an fɛ yan ale yɛrɛ kɔni waliyu don anw y'a sɔrɔ karamɔgɔ ka bonya bɛ cɛ in kan kosɛbɛ karamɔgɔ dama tɛ du bɛɛ ka bonya bɛ nin cɛ in kan mais a farala a yɛrɛ de la a ye bɛɛ bonya k'a ye mori kankara don mɔgɔw b'a yɛrɛ nɔfɛ mais a b'i bɔ nin bɛɛ la a n'aw mana bɛn diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ seko ni min b'a ye a b'o de kɛ donc vraiment ala k'a n'a sara n leader mɔgɔ bɛɛ fo k'ale fo yan Sirakɔrɔ Jɛdala yan ale cɛ duman don n ko ni nin événement in bɛ kɛ a kana daminɛ fiyewu a ka tɛmɛ Doyila fɛ olu kɔfɛ a ka taa Fana u ka jɛ u ka organiser ɲɔgɔn fɛ kana k'a kelen tuguni a bonyana a kelen ma u ka jɛ u ka organiser ɲɔgɔn fɛ ala sɔnna n ye o résultat ye
ɲɛmɔgɔ caman bi yan ka taa se fo Fana Moribo Kulubaliw ma n'a ka cɛdenw Usmanu ka fara n yɛrɛ ka jeliba filaw kan ka fara an ka ɲɛmɔgɔba caman sigilen don kɛnɛ kan yan Omar Tarawele ni Sangarew bɛɛ bi yan donc mais Ala deli Ala ka nin bɛɛ sara nisɔndiyara ali an ka janto a la i bɛ baara min na i cɛsiri karamɔgɔ de fɔ n k'a f'i ye k'i k'i cɛsiri i bɛ nin baara min na dɔ fara a kan mɔgɔ kɛmɛ ka mɔgɔ 3 sɔrɔ i faso la dɛ i bɛ kɛ star ye diɲɛ fan bɛɛ fɛ mais star i faso la i kan ka applaudir tɛgɛrɛ kan ka f'u ye donc i ma nin fɛnɛ sɔrɔ daga sunɔgɔ gansan na i ye Ala ta de fɔ a donna jɔ dusukun na u sɔnna k'i jaabi n'i y'a ye san o san min na dɔ bɛ fara jama kan o b'a ye halisa an bɔlen kɔ yan baara dɔ bɛ ka kɛ min ka bon kɔrɔlen donc n bɛ min fɔ Ali ye a ka jija nin sira in i banbaa kan wa an b'a dɔn bɛɛ n'i jɔyɔrɔ dɔ fɛnɛ bɛɛ n'i ka latigɛ cogo dɔ b'a dɔn fɛnɛ fɛn bɛ nin ɲɛfɛ min ka bon nin bɛɛ ye i jija kana mɔgɔw lamɛn kana siran i bɛ min kan ni Ala kama don Ala b'i sɔrɔ yen m'a fɔ ni fɛn wɛrɛ kama don mais ni Ala kama don Ala b'i sɔrɔ yen sisan anw taara Kolobari dugu dɔ la ka taa wajulu kɛ Bunjali mara dɔ don u ti maa wɛrɛ dɔn nin kɔ u bɛ ale de dɔn Ale Sangare anw taara yen nɔ ka taa wajulu kɛ cɛw ko Ale Sangare de ye Ansaru sigi nin dugu in na yan ne ko n ɲɛ bɛ cɛ in na n ko ja a dɔnko ka ca an bolo n ko ba ni n ko dama don mais fo Côte d'Ivoire a taara Ansaru sigi yen 2008 don a yɛrɛ ko 2008 k'a kɛra o la o don cɛ ko ko u sira si cogo la yen nɔ a ka bɔ hakili ma ale ninnu donc n'a ka karamɔgɔ min ye baara kɛ k'o fana tanu a ka dɔn a bɛ min na a ɲɛnama ɲɛna o kan ka kɛ o Ansaru karamɔgɔ bɛɛ b'a seko la mais an bɛ min ta la bi n'o ye Ale ye tiɲɛ yɛrɛ la dɛ Ale fana a cɛ don a nɔ bɛ Ansaru kɔnɔ bi i sɔnna o i ma sɔn o cɛ nɔ b'a la a nɔ b'a la a bɛ wajulu kɛ ni sɛbɛ ye n'i y'a lamɛn i yɛrɛ b'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la cɛ dɔ bɛ ka kuma min tɛ siran an mago bɛ ni ɲɔgɔnnaw de la o donc n bɛ min f'i ye cɛsiri i cɛsiri dɔrɔn i cɛsiri dɛ tɔndenw ɲɛ bɛ Ansaru karamɔgɔ bɛɛ la karamɔgɔ fana jigi b'aw bɛɛ kan karamɔgɔ denw jigi b'aw bɛɛ kan donc a y'aw cɛsiri halisa diinɛ in ka se ka faamu Ala k'a ɲaga d'an ma ne ka bi su na mawudu ti janya ko na cogo kama nka a bɛ n'a fɔ u ye pikiri dɔ kɛ na sa n kɛnɛyara dɔɔnin n fusara ni na waati tɛ kelen e kɔni tɛ i tan bɛ tuluba dilan k'a d'an ma n'an kun y'o min an bɛ se ka na wajulu kɛ yan wa e k'i da de bisimila. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. Musa sɔnni an ka don mawudu aw kuma an ka taa sa an bɛ tanga ɲini Ala fɛ ka bɔ sitanɛ dangalen tɔɔrɔ ma. Bismillahi rahmani rahim. A ma sinsin Ala subhanahu wa ta'ala tɔgɔ barikama ye Ala min n'o ye diɲɛ hinɛ lɔkɔlen tigi ye ni lahara hinɛ kɛnɛlen tigi ye. ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله الأطهار وصحابته الأخيار. An bɛ sɔli kira Muhamadu Mustafa kan. Ana sodinge salma wana kasawa nymo. قال إبراهيم بن أدهم رحمه الله حين سألوه عن قوله تعالى ادعوني أستجب لكم. Sona nga do Ibrahim bun Adam nga kuma kono. Anga kirecha nguma mfe. Aw tito wana aklijigi. Wallahi. Kirecha ngumbe afo passer nana do baka yi. Ame kirecha ngufo. O kakango wallahi. Wadu ala ka amene. Amin ya rabbi. Anyo fo anti sɛgɛn a fɔli la an jati tigɛ Mali ti maa kelen ta ye silamɛw ta tɛ Mali ye ayi silamɛ ta tɛ Mali ye dɛ Mali nous sommes dans un pays laïque o y'a fɔ cogo ɲuman ye i ma bɛɛ wolo i den yɛrɛ tɛ tɛmɛ 3 kan n'a cayara 10 don
I be mɔgɔ tɔw bonya u ti to du ka so u ti ka ji min an bɛ chrétienw fɔ u y'an bonya wa u k'a dɔn n bɛ segin o de kan na o la nin dugu in na chrétienw ni silamɛw bɛnnen don yan cogo min na kabako t'an don silamɛ ɲɛnama si ti diinɛ wɛrɛ mɔgɔ nɛni hali bolisɔnna kafiri n'a nana yan ne bɛ sigiyɔrɔ d'i ma n kɛrɛfɛ tabali yan ni ne tun ka kɔmɔ bɔ a mumuso ne ma n'an ye nin kuma ninnu fɔ ninnu yɛrɛ de aw yɛrɛ an ma da la n'aw ti chrétien ye o chrétien yɛrɛ y'a dɔn ne tɛ kɛ chrétien wa o kɛra Haidara nalen de kama ne Haidara kun tɛ bilahi halil azim ne Haidara kuma na tiɲɛ yira an na ne an kun y'aw ka silamɛya ye ne mɛ ni n kun ma kɛ buda ye a k'a fɔ ma tu ne ma n dɔn yɔrɔ y'aw ka diinɛ na diinɛ min foyi t'a la seli dɔrɔn kɔ diinɛ min foyi t'a la jɛnɛya kɛ namara kɛ suyɛni kɛ astafurulayi b'a bɛɛ jurumu yafa militi kelen walima hijiko kelen a bɛ kɛ i n'a fɔ i sanagora ka bɔ i ba kɔnɔ ka na o tɛ sini man diinɛ ye maa ɲɛnama bɛ don o la jogo t'a la a ye seli dɔrɔn nin kuma fɔ u yɛrɛ kiri an y'a ye ne ye pasteur de mais ne ye pasteur min ye attention i ka silamɛya ne tile kɔni bɛ ne bolo yan ni n ko i ti don n ka la kuranɛ bonya na i ti don sanga ye dɔrɔn ne ta ti kɛlɛ ko ye o ne de ko alinɛ tile bɛ n bolo yan e ko tiɲɛ tɛ n ye min fɔ kana kɛ dɔrɔn ne ye min f'i ye n k'o kɛ diɲɛ kɔnɔ yan n k'o de b'i don ka alinɛ na ala kama muruti a fɔ i b'an da kɛ n filɛ ka dɔ wɛrɛ kɛ wa n zalen ye nin n'i donna kana to n k'i ye quoi ne ye mun fɔ n ko i ma fara walimuso la ne alinɛ tile bɛ ne kun yan n'i b'i fɛ ka don walimuso to a tigi bolo n b'i ladon ani murutira o ma i b'a walimuso filɛ ne bolo tigɛ ka ja la e ka n kɔnɔ an ka ɲɔgɔn ye kɛ n'a dajara min na jeliw tɛna o ma waliba ye wa ne ka kuma ye nin dɔrɔn de n bɛ chrétienw fo u y'an bonya dan na Mali la yan chrétien ta ma se silamɛ ma yan ni 31 sera aw ne bɛ wo ci la kana dɛ chrétien sɛ kafiri sɛ do a donna ta bɔ e dun jan bɛ kafiri chrétien dɔ ka avion kɔnɔ i kɔsɔn ne bɛ ka taa hiji la t'i sen na kɛ n ko kira taara a sen na i k'u jalen do ye chrétien denni bɛ na n'a ka minisibu na a ka mɛnsi ye avion kɔnɔ ye a taatɔ hiji la i n'i buuji sigilen kɔ jannen minɔgɔ b'i la i t'a dɔn i b'a fɔ ten o bɛ sin ka i tɛgɛ kɛ tan muso b'a fɔ ko ne y'a ko ɔhɔ e yɛrɛ na yan gɛrɛ walimuso la o ye haramu ye e mago b'o la ye minisibutigi bɛna a nu turu i la k'i furu minɛ ka sɛntiri coro a la a coro cogo de ye nin i kɔnɔ da i b'i kɔnɔ da a bɛ sɛntiri coro a la i y'a sɔrɔ alihamudulila silamɛw ka mɔgɔw nani Mali la o ti ɲɔgɔn bonya ye ni diinɛ wɛrɛ mɔgɔw ko silamɛw ti lafiya an bɛ lafiya de n'an donna avion kɔnɔ k'a bɛ taa hiji la ni hôtesse murutira ka bɔ ka na k'a fɔ avion bolila murutira ka na ko an bɛ k'a fɔ aleluya sinon k'an jigin cogo ti ɲɛ alimami ni falaku bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn aleluya a tɛ fɔ n'i m'a fɔ kafiri b'i biɲɛ tigɛ i ye baara kɛ wa arabu aw ye dɔwɛrɛ ɲɛ bɔmusiri kɔ k'a don ɲɔgɔn na misiriw kɔnɔ dɔwɛrɛ bɛ silamɛw bolo ɲɔgɔn vanɛni ni ɲɔgɔn banɛni kɔ wa jɔn ye chrétienw ye ɲɔgɔn na Mali la yan mais hali sini silamɛw bɛ ka ɲɔgɔn kun bɔ rond point na u bɛ accident jugubaw de kɛ bilahi hali sisan ne tilala wali la dɔ pɛrɛnnen don k'a ka ɲɛnamaya bɛɛ bila ka n'i sigi k'a lajɛ dɔrɔn i b'a fɔ k'a ka mun fɔ sini ka taa yɛlɛ a kan diinɛ min kɛra o ye mɔgɔ bɛ k'u ni ju sɔrɔ o la wa mais karamɔgɔ nalen an y'a dɔn diinɛ tɛ ni ninnu da ye tiɲɛ waaqi wɛrɛ b'a kɔnɔ min tɛ nin ye an b'u fo chrétien ala k'a n'aw sara ka aw jidi aw ta kan
ujidu ta u yɛrɛ bɛ dugawu kan ye an taara yɔrɔ min na chrétien mu ba ko karamɔgɔ an b'aw fɔ ala k'aw barika aw ka diinɛ ala k'aw dɛmɛ ka tila k'an dɛmɛ ala ka a ka diinɛ anw taara o n di yɔrɔ tɔgɔ fɔ a kana yɔrɔ tɔgɔ don da n taara yɔrɔ dɔ la an taara alimami fo jima d'an ma ye an taara dugutigi fo jima d'an ma ye an silamɛ damaw maa si ma ji d'an ma k'an ka min mais an taara chrétienw fɛ yen u ye ji d'an ma k'an ka min fo kɛnɛma mɔgɔw ka ji d'a bɛɛ ma k'a firi ninnu nga kuma tɛ minnu ma ji d'a ma olu de ye kafiri la nga kuma t'olu kan peut-être anw yɛrɛ magokun tɛ jɔ ji la ye mais chrétien nɛnɛ minnu silamɛ minnu bɛ ka chrétienw fa n'u ba nɛni u k'a dɔn chrétienw de bɛ ka ji di u silamɛ ɲɔgɔn wajulukɛla dɔw ma u b'a dɔn ni mɔgɔ minnu di sira kelen kan i b'o fɔ k'i to Mali la sinon i fa min bɛ Faransi ye n'a ko a ɲɛ tɛ da chrétienw kan kɔngɔ n'a biɲɛ tigɛ hali Mali la i tɛ se k'a fɔ k'i ɲɛ tɛ da o kan i banana ko kɔnɔdimi b'i la n'i y'u cɛ ka taa n'i ye Gabriel Touré la docteur médecin bɛɛ de ye silamɛ ye i bɛ taa bɛn ni médecin Yohana ye a bɛ ɲininka ko mun b'i la i alimami tɔ n'i ka kɔlɔsi a ko cɛ i ka kɔlɔsi in da yan fɔlɔ o bila yan na yan i da i kɔnɔ kan Yohana walima i ni Claire Baye bi bɛɛ chrétien muso ni dɔgɔtɔrɔso la ye Mali la yan a b'a fɔ k'i disi bɔ i ka alimami cɛ wali cɛman ka maga walimuso la o tɛ baarakɛla ye wa e ye mun baara kɛ misiri kɔnɔ ye kule fu gansan la i disi bɔ dɔgɔtɔrɔmuso b'i disi fara ka a kuloni da la ka to k'i gosi gosi i kɔnɔ na k'a fɔ alimami nin fununen don dɛ i yɛrɛ b'a fɔ a bɛ s'a fɛ dɔɔnin i tulo b'a mankan na a bɛ to k'a ni dogi dogi k'i ka alimami a ti ɲɛ dɛ f'i ka kurusi cun fo pikiri ka kɛ yan a fɔ ko ala m'o daga ni biɲɛdimi m'i fa ye i k'a fɔ ma tu a ye mɔgɔw bonya kuranɛ de ko aw kana mɔgɔw nɛni mɔgɔ minnu ta ma s'aw ma sinon u b'a ka alaw nɛni mais min b'an ka jamana kan bi silamɛw ka ɲininen tɛ wa ala ka barika don ninnu na ala k'an n'u dɛmɛ u ta kan n'u y'an daw faamu u bɛ na o mais chrétienw ɲɛ b'a la olu su ka kusa anw yɛrɛ ɲɛnama ye 95% musulman au Mali sirakɔrɔ jatela ya gulɔ min bɛ min yan chrétien ye maa joli ye yan hali sini capalo tɛ mɔgɔw bolo yan wa a bɛ butɔ kɔnɔ k'a suma yɛrɛ dɔw b'a bila moto kɔfɛ ka caman kilomɛtiri dɔ boli n'a hali n'u tɛ taa yɔrɔ la pour que a ka suma n'a sumalen nana silamɛ bɛɛ ɲɛ bilen bɛ misiri kɔnɔ mɔgɔ e ɲɛ kan ka bilen wa ne ye min ɲini ko non ko poussière de y'i ɲɛ bilen poussière tɛ i bɛ capalo min kan o de bɛ n'i ni tigɛ sir سأل أهل البصرة إبراهيم بن أدهم alu basara mɔgɔ Ibrahim buna ana am ɲininka sa يا أبا إسحاق قال الله في كتابه Isaka de ala ko ka kitabu kɔnɔ ادعوني أستجب لكم a ye n wele n b'aw jaabi ونحن ندعو الله فلا يستجيب لنا anw kɔni bɛ ka ala wele su fɛ tile fɛ fajiri fɛ waati bɛɛ nka ala tɛ ka k'anw jaabi dɛ munna فقال إبراهيم بن أدهم Ibrahim buna adamu ko sa يا أهل البصرة ماتت قلوبكم في 10 أشياء فكيف يستجاب لكم aw dusukun sara ni fɛn ta ɲɛ munna ala b'aw jaabi parce que karamɔgɔw bɛ ka galo de tigɛ kɔlɔta kɔlɔsi sa ta ala wele ni ala wele ala b'i jaabi ala yɛrɛ de ko kuranɛ kɔnɔ ɔhɔn wele a ye n wele n b'aw jaabi ala b'i jɔn jaabi n ko mɔgɔ de bɛ ala sigi bɛ ka dɔw jaabi dɔw ka kɔlɔsi yɛrɛ ta ani ala k'a kɔ dɔn o bɛ kɔrɔya kelen yan mɔgɔ dɔw de bɛ minnu kan ka jaabi ala bolo o tuma Ibrahima Adamu ko ala tɛ sɔn ka aw jaabi dɛ jogo t'an b'aw la n'o ma ɲɛ n'an m'olu bila ka o kɛ ɲuman ye ala t'aw kelen jaabi n'o kelen sɔrɔla mɔgɔ mɔgɔ la ala t'i jaabi o tuma hali n'a ma se k'o 10 fɔ n'an ye 5 fɔ a la o bɛ bi ta nɔgɔya أولا o fɔlɔ sa عرفتم الله تعالى ولم تؤدوا حقه aw ye ala yɛrɛ dɔn
nga amala ka dambuya akwaya ala don aw ne ala don bawi nga ala ka dangelen de min buya ne dola an vla no dina mali dina tini ka caya an jiso mali misiri du i samala wala amda to do fe o bi bene do ko ruku ke wati ibi fili ka ti te turu ya misiri fe ka soro lute atika ka ya biwa misiri bebu kulo me awe ala do ala ko chugo da aka munge ala ko ka mundu est ce que o ba ka labara biwa amala ka ka obuya da mi me ni sebaye o ko fandati balo alenya anwa miseli amishun ami jagabo ami hiji iba soro chest hijira ni wari mi ani ala chawa do ay do de goshi ko kan na folo be anarke ka bo akuna ko siga sindega samara koro ka soro kata magai est ce que o bita itaka jar kabala ka move ala ko ala biso ati mi na ko foi o ti fo mi edu islam so islam so iya dabali datere ka dabali fokata sebeja ke fiya kono akimi ala abani de wa ke koy yeni bek islam so la islam so mana de soro ere bi do ma fe takala islam so de abina fo ko dudolo eni ni foka ni zaraka jona isaram bakoro fiuni chefiu nyini ki islam so de dabali e ka kla kata misiri la jumana ko ala mbi fe ka ne re de ke fe ala yo masaye wa Oma anya ala do dala donina me ala ko anga hage munu ndafa anya bechi o tiene ma mule ka so katanzi ko ala keta ala bi so ma chukuti ala ko so bieta ya haramu ya afara chorobo we so bieta malla so e do bo ku bi ku ko kare ali shini ko kare lebe ka kata atiga ga ulu ta tiene ngora de bisoro kana ke ga yor orla ni bita misiri la i jando misiri konna una misiri do konna ra la ni tara ala wole ngalla qur'an ala ti jabi amogo kama am misiri dunge kama o choro ba sovieta la sigarti keme ku benesa ulu de bisoro kata ala mina siza kata kulu kera misiri commission mo parce que fonctionnaire ta tiene do fonction manya warti soro fonction na tukuni o abi sovieta mina so ya ko kare tota ko la tukuni o abina kare ka siri ora juma soro o e misiri de konna o soro ka tu unni da almami ni kai fitini mi soro ni almami bo du o kulu soro kana kono ko misiri commission halle mu ganna na ko de almama no commission mo ko ta ko o be black shul sovieta la korota tiene ulu de bina yelema misiri kono ni ka fatia ko wula kika ti isi ulu ma ulu o el fatia e ka ta ya be janaba bile de ka mine musa e ka laba alhamdulillah rabbi ala mo ko fo ita ala wajulu tika ga tandi nan dara mo lu ga ro la dore ti foye de ba on fitini ibita mo lu ga ro la kira che ka ye jamilu anungala kaja anya kisa jele nabi suruma unjala ko kira be suruya nabi ni digalo dere ya ko ne kira be suruma unjala ko ka singa suruya nabi o ma koman ne ala kira la ni mi to akli jumenve ni kira se dara faraka ase no bo kira se no ni qur'ana chati ay nana ngai na se bora faraka billahi lazima ndoti bo galodo utara galode danga dine na dro kira kuzi kunga ma arabu dote mi nguzi ga jakirata yo amugo be kira kuzi gila amugo be mi na qur'ana ko de wa innaka la ala khuluqil azim kira seno ka bo faraka sasa nangashi ki kira me min na baba nga fara wala musola musodo bne ku ni fara la wala musola ne tanakishi ay shene dabla ay hasida dabla na ko ay ala do ay ala ka da se ga rema kira na fa ni ne me nga karamo ko desra kan nefo
kira kun cɛka ne a ɲɛkili bonya kun bɛ fari bɔ n'o kun kɛra mɔgɔ kira kun tɛ maa yɛlɛma yɛrɛ wa bon u bɛ ka silamɛya kɛlɛ ni nin kuma nkalon ninnu de ye bi bon n'i ye nin fɔ an ka karamɔgɔ dɔw yɛrɛ bɛ se mun miiri est-ce que i b'a yɛrɛ silamɛya est-ce que kafiri tɛ wa parce que e ka faamu ma s'a ma bi ka nkalon tigɛ k'a da kira la dɔrɔn mais ni nkalon ninnu yɛrɛ bɛ mɔgɔ da mɔgɔ la bi wa a bɛ mɔgɔ ban a la de denmisɛnnin wulita o denmisɛnnin wulita n'i ko ni kira bɛ jamiya cɛla k'a bɛ janya hey anw faw tun bɛ sɔn fɛn dɔ ma bi anw tɛ sɔn o ma an développera o nous sommes dans 20e siècle a taara anw fa ɲagamini kuma min ye bi ka n'a fɔ k'i bɛ anw kunkolo ɲagamini o ye an tɛ sɔn on n'est pas d'accord cogo di ni kira bɛ jamiyaw cɛla a bɛ janya kira kun bɛ yeli k'a tɔ kɔfɛ u ma nin bɛɛ fɔ wa nin bɛɛ sɛbɛnnen don ko kira kun bɛ yeli kɛ a tɔ kɔfɛ ne yɛrɛ y'a kalama halisa la n fitinin ko k'a bɛ yeli kɛ n'i kumana ko kira bɛ kuma mɛn yɔrɔ nin bɛɛ nkalon kira kun tɛ yeli k'a tɔn fɛ n'a kun bɛ yeli k'a tɔn an ka taa dɛ n bɛ fɛ ka mun fɔ ye kira Muhamadu Mustafa a ka bon kira ka bonya dan ye mɔlu la min ya kira ye jogo minnu kɛ olu ladigi lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana ni ne y'anw dan ye kira ko la Muhamadu kun kɛra jogo ɲumanw ne b'a la n'i gɛrɛla la i bɛ jogo dɔn n'i gɛrɛla la i ka diinɛ bɛ bonya i bolo n'i gɛrɛla kira la i ka don bɛ garanti ni jumɛn ye n'a jogo ladegeli o tɛ ni kira senna bɔ fara kan ni ne ta tɛ bɔ a kan o mun misɛnnin ma mais kira jɛna walimusow kɔ kira kun tɛ jɛna kɛlɛ kira kun tɛ fasigi ye zonkun tɛ mutafahisa kun tɛ o de m'anw nafa kira ko la o tuma n'i ye ala dɔn ala ka dan segin a cogo la kuma in bɛ faamu n'i ye ala dɔn e kana maa tɔɲɔ n'i ye ala dɔn kana waliden jabali n'i ye ala dɔn jɛnɛya to yen n'i ye ala dɔn namara to yen n'i ye ala dɔn wale kuma lakale to yen sir a filanan sa aw ye kuranɛ kalan jabar anw ye kuranɛ kalan fo k'a dɔn ala nka baara ma kɛ n'a ye anw ye nin fɔ a kɛra mɔgɔw ɲɛna ko an ka kuma don a sɛbɛnnen de filɛ yan nɔ qara'atumul qur'ana walam ta'lamu bihi walam ta'malu bihi a ma baara kɛ n'a ye ala a ye kuranɛ kɛra filifiya k'a ye bi kira de ko sallallahu alaihi wasallam ko diɲɛ tɛ wuli fiyewu la yabqa min al-islami illa ismuhu wala min al-Qur'an illa rasmuhu ko kuranɛ tɛ to foyi ye adamadenw bolo jɔnw bolo dɛsɛ gansan dɛsɛ a sɛbɛnnen don dɛsɛ mais a ka haramuya kuranɛ t'an bolo o tafsiri kɔnɔna na dɔnnibagaw ko kuranɛ tɛna to foyi ye fo k'i kan sɛnɛ n'a ye an b'o tile de la bi ne nana n jɔ n ko sabi sumara bi kala ale alezi kala ka fasawe nin ma kala a tɛ fɛn dɔn jɔn de bɛ fɛn dɔn min bɛ sabi sumara bi kala olu walam ta'malu bi kuranɛ tora dɔnkili da kan ma alimami jɔn kan ka di an bɛɛ ka taa ni sunkalo sera e ma ye mikoro de bɛ nettoyer silamɛw fɛ ni sunkalo sera bilahi mikoro de bɛ kan ka nettoyer bi kuranɛ min kan ka don an dusukun na n'an kan ka hami ka jɔrɔ k'an jogojuguw bila nka mikoro de bɛ nettoyer k'an tatɔ don kasi ni mikoro nettoyer n'u kulolen e fɛ yen i den jatigɛ bana bi mɔgɔ mɔgɔ ni misiri ka surun a si den tɛ ko jatigɛ bana t'a la i ma découverte kɛ de i bɛna dɔn faraku kan womaba dɔ bɛ sin k'i to Allahu akubaru alo dɔ in bɛ to la dɔrɔn dɔ in b'a da den ja bɛ se ka kɛ balawu banabaatɔ dɔ dalen don so kɔnɔ ye a bɛ ɲini ka na sa mankan ma n'a ye
ne nguma fa ko na do utara kutuba sigine kam ala ma me ati kalo fla bo ne nguma fo almami mbaw sadri nyara dame mun na ngodon ma ko do utara dara de kafri do misiri manga bi digi na figi de la kira de côté ya glisi al misiri manga bi digi era la kuma do la yera ya me yiri do jigi go jolige pour que kana me gaje o garao ama fango misiri kana wole amo fo wallahi ay misiri wole me aya son black aw ka misiri kono wanye min vo mi segaka misiri wolele Allahu akbar ikango mai ga mo toro afori ko de dimine awole ni mo munu be mala kata seli ne vo erdo ne ndawa evita sura ermina ito erdo mayo fiwa edela ga misiri wole to ay na ngata sura ayala suk ayala edela ku beti wuli gati yerama meni ala ko de sera mi to nyono fe ayala sola ala tigenda wala ni misiri erdo abla revela no ramulo telephone bla revela 5h abi revela ko sele sera mo min di fa kata sele alle misiri choro kulo kono bita anga kele ni ama fo sele kana wole me ay micro bla hage dola ani mo do bi sigila munu di islamé wa islamé do be ummo te misiri wole kana parce que buga sele erdo men sungolo sera ulu de bita misiri nettoyer micro ka betoro jamana ngono surtout na jojanseli damne na shutanzeli damne na utanga gitoro netike almami kanu am soro ka tijo ko do bi nemuru kumuni bishi ka di kala ka biza ga dala choko bo de mi abu aji do bu kerefe e kum ga fodo ko nescafe nyan sega nescafe te ugo nemuru kumuni jide be kla almamu no nyonja burge ni mi ngamba fe ka dese ubu dodo mo be ka rodi ubu nyon vale ukama ka am ba korona am va koronu njo uluta wara ble wulu ka kala do ulu jole do almami nunu ngofe na almami bandi mi zengana obi boye do rabi na remplacer am ba jombe o ti ka remplacer almamu yere do ka foko galodo almamu yere bi nyo remplacer mais comment si ta remplacer ibi musoro ba do ka yuru ka bi do billahi anya do ga imanji soro tellement que muso kungolo nyamina to bi korofe muso kama ki jo klebe fe ka ki baro fi abuga ka sogo mais ale era bolo na ma ni zeli ka sungolo mamne bara makano qur'ane ko jogo dide kutiba alaykum siyam kama kutiba ala allazina min qablikum la'allakum tattaquna nyeshu nde awmade akwasira ala nya mema shu nda awma ashu akata sa misiri kono e mogo bo jojanzela ma farida siri ore mine toro farida jurubi dola ulu jobe ko joja nene kanga wajuru ka ke mogo mais mimi fodoro na songo bi soro mina parce que ni jojanzeli nanda dono la business ite mogo be soro la nunu e kafiru de selimanu e sel emne ka sel ko do bo alli ta do ya me ko ngo ka misiri do jo 10 milliards I wolo ni sa cha ko ni imama e ko jo mallaya debi ya ti do me respecter ni sel ko kondo na ta nda ka sinima bu akono sel le kanga ka kono 10 milliards e kanga ne bu yan o ne ka kulukulu nunu ngon dikile parce que ajonde ala kama ajole do mo wara de viseli kama dinetiki wara ka be goshi ka ba mimi vo sira koro jadala ka ya sira ala nya qur'ane dongeli da ka ganza tere fo akoro ka fama ane mo be nyona nela hay bay ka wajuro hal qur'ane aya kele dala hali ti qur'ane kala ka nye qur'ane aya kele mi ga mi vo ba mananga na o de anga qur'ane aya kati sigi Qur'an ayala uduni astajib lakum aywa leo mi voisa ay ni muso mamu fima flani ay mamu fima ini nyemu vo
ay ma mu ni ko iba Aidara de mu fo akon sigi me kanel laje mi ki gaja o fana bi kashi ni le kashira sija bi mu soro wa do soro mu mi kashi ne no fe bo ne ba ka kala ngi ta to do jana me kono de wa mu iba do wa walma mi ki somo iburuju be ne ni iba do wa me be bi kashi ne no fe ko alma mi kashira alma mi ta koro do ko ma ra ta koro do be sigi me kashi fulay o men ne kelela formation américaine fa ka dabla on ni formation américaine de en fait kan kashi kabal mammi do misiri ko nani musa dona kashi kama bo do rebe munu mi maglatoni ke nyala ka jibo jakuya ni mo ke ni arabu mi kashi to warti jigi de ne fam anga demzanu vla salama we ala java ya man ghashana falaysa minna salama we ala java kakira java ya u poji kono no fe u ta demzanu ne nyini kare kono ka maledi doma ka atoni bo kono baraka ka soro ku u filme u kono bani nunu kata yira sura ko la nimbere ba ambulo kalana ya nunu be am faka salam u kala ne tawhidu abu am faka so bado jo pour que bisa ka tayoro mina ata donne walde kare kono atara malem ngele zanga dama ka dopo akono ka parce que ni arabu ya bo ne akono na disiga ta ko a hauja to do telema nge kongo bala no warna na ko kana sandri job no sandri de joya o sandri rebeti joba ke katkare arabu som nabi u arabu ga engineer u blaka chu ashi kono ti fatu bo we juma wore ko ma arabu ga wartigara an ganji ya idara maya mali commerce ta nyene munundi ala fe ulu na finance nga idara fana paneni abe flele o ma mi fa mu fo we anga baraka no qur'ane am mi vo we qur'ane mi ne fo imalu fasayara allah amalakum wa rasuluhu wal mu'minun anga baraka ay ni che ko ngo iga barabi amuga ka puma on ne yere fo dine mo on ne yaketa ka docteur so jo islamia to la on ne yakea qur'ana de gwanga ke imalu islamia to no yere na mali dani bijami yake wa ma bini materabbika fati chere bi waso musote chekana ga chere bi waso koron fela la galara ya million keme ani ko million keme ani tan ani shege ansaru ya danyo ka kata de réfugié do ma muso do bala o kan ata yere fere pour ga de nga balo ngansaru ga war kama bi obe aka horo ya la mata yere fere million tan ani shege o ma slama ku memi malla slama ku memi million keme tan shege slama yoro yere na ku memi ha ala kele banjia muso tato fla ke sunguru bay ko bina fa ala kele banjia de bina o kono fa wa mu ba kono fa e bi fe do de di o make ansaru yo ke ona nyogona mi labangele ndi ma nga boya bi ansaru ka million joli milliard joli 7 milliards de 8 milliards mu mi juru la bi combien 9 milliards afim nga 9 milliards o de bi juru la bi fanda nga se ka balo malla ni ansaru ka juru bo mali kono sa guerre bi uli 9 milliards chedo mu no ki dabi am muso koro asabaledo abuka ta ka baraka ni ansaru ka wari bi ka so islamerete o warta ba la bolsono wala kerecha wala ndidine na bala am faso kama 9 milliards aw munu bi bo fara la islam ya to qur'ane ko ta qur'ane ya dota aw ma khala atifar ay munge dina to la ay munge ay kelen vodoro ay mu fo a misiri si selti mina ne ni fo ya misiri jora fadiya kama karzala kaw ya jonyere bin dajo ala ti so haraka ngelenga mina kono ne be kuma fi daludu billah alul azim mi fengal mako ko de fam nene be kuma fi ba be fili jiminado mais nene kuma mi vi ala ka dina ka ikramo fatsa ka wuli billah parce que ba ala ne dan ma fen fon fa ma mi vo nene fa wuli bale ade kon tige ade namara de oti wuli re
Kulubali de kɔni o ye namara fiye laban fɔ an ka taa dɛ min fɛ ka mun fɔ ko ka baara kɛ ni kuranɛ ye mun fɔ ye kuranɛ de bilala Mali la yan an y'an ɲɛsin ɲɔgɔn ma de kuranɛ ye jogo o jogo fɔ a bilala a ye kuranɛ la kuranɛ bɛɛ kɔnɔ jogo kuma de b'a kɔnɔ a ye jogow ɲɛ a ye fara walimuso la a ye jogow ɲɛ a ye sinjiw tugu a ye jogow ɲɛ a ye bɛnsɛnkɔniya dabila kuranɛ bɛɛ kɔnɔ ni ne falen don a la mais foyi tɛ ka fɔ a ye kuranɛ kɔnɔ seli gansan kɔ seli dɔrɔn a ye taa seli ka ne ye karamɔgɔ dɔ ka wajulu mɛn bon u ti jalakiw parce que faamu danni ye nin de i bɛ jɛnɛya kɛ a t'i bɔ silamɛya la jɛnɛya t'i bɔ a la bilahi n y'an ka karamɔgɔba dɔ de lamɛn jɛnɛya t'i bɔ a la c'est à dire ko jogojugu foyi t'i bɔ silamɛya la ale bɛ ka ka nin fɔ jeune minnu ye hali ni ne yɛrɛ ye nin mɛn a bɛ kɛ cogo di ne jatigɛ min ne ye karamɔgɔ lamɛn mɔnɛ min donna ne la n b'a se fila lala n'an kun ma Hayidara lamɛn an kun bɛ se k'an ja dɔɔni foyi t'an bɔ a la jɛnɛya t'an bɔ a la wa n'an tilala jɛnɛya bɛɛ kɔfɛ n'Ala y'an don jahanɛmɛni kɔnɔ a laban bɛ tila ka taa kɛ jumɛn an bɛ taa ko Kawusara kɔji la an ye min muso jɛnɛya n'o bɛ tila ka taa an ɲɛ wa ɲɔgɔn na alijinɛ kɔnɔ ne tun b'a dabila bilahi ni Hayidara tun ma lamɛn ne fɛ aw tun bɛ jaki Daniel kɛ ne koloji la n ka lakuranɛ n min ko dɔ la ka dɔn min ni alimami muso mana bɛn bɛ tɛlɛ k'i la ni murutira n'i hakili sigi ala ma inna Allaha yaghfiru zunuba jami'a ala de ko a bɛ yafa juru bɛɛ ma i y'i dusu da alimami kana dimi dɛ e de m'a fɔ ko ala bɛ yafa a to tan i ma da mais maa si tɛ jɛn n'o ye bi minnu b'a wajulu kɛ ko ala bɛ yafa juru bɛɛ ma ko jɛnɛya t'i bɔ silamɛ la n'i ye kɔnɔ da fɛn fɛn denmuso la fo n'u dɛsɛra u b'i fa a jɛnɛya dun t'i bɔ a la o an ka Mali filɛ nin ye sisan ne da tɛ fɛ ka don kuma dɔ la wa n da yɛrɛ tɛna don a la mais n b'a furu ten ne da tɛ don a la o n'a mɛn ko diinɛ wɛrɛ mɔgɔw nalen don Mali la ko kana jamana bɛɛ ɲami maa bɛ se ka n bɛ fɛ ka mun fɔ an ka mɔgɔw ye nin kɛlɛbagaw a kan ka woloma minnu bɛ ka na diinɛ mɔgɔw kɛlɛ silamɛya de ka bon ni kuranɛ dɔgɔyara an bɛɛ bɛ sa su in na an y'an joli di ala ma i farati n'i sara su in na i bɛ taa jahanɛmɛ kɔnɔ dɛ e tɛ dɛ e kana sa dɛ i jija e kana sa parce que e ninnu bɛɛ ka kan i ye ala dɔn i m'a ka danfo sabati ala ko ka gulɔ min dabila e min b'a fɔ i bɛ dɔw murutitɔ ye i b'a dɔn hali nin falen don gulɔ la ala ko silamɛw ka muruti ko kuranɛ kana dɔgɔya jamana kɔnɔ mais e silamɛ nafigi est ce que ala kan bɛ e ma wa innal munafiqina fi darakil asfali minan nar silamɛ nafigi kan ka dimi ko kuranɛ nɛnna silamɛw ye tani min da kuranɛ kan maa bɛna dugukolo kan Mali la min bɛ se k'o kɛ wa ko dɔw ta de sigi n'a ye télé la ko ka kuranɛ dɔgɔya télé la e ta dun b'i kun ka yaala i bɛ walimuso disi ka kuranɛ to i ka téléphone kɔnɔ k'a firi o man jugu min da i sigi télé la ye wa e min ko n bɛ ala fɛ n bɛ kira fɛ ne yɛrɛ ye silamɛ de ka silamɛya tɔgɔ da la n ko kira ko ne tɛ siran ni silamɛya ye n'a jugu ye ne tɛ siran silamɛya ye n'a jugu ye bal minnu ye silamɛ ye u danbɛ ne ala la u danbɛ kira la n bɛ siran olu de ni silamɛya ye n bɛ siran olu de ɲɛ alahadiya kira ko ten ɔ bɔn tɔɔrɔ o tɔɔrɔ bɛ silamɛya la bi anw don an jogo an bɛ bɔ misiri kɔnɔ an kɔrɔtɔlen don ka taa an sigiɲɔgɔn muso nɔfɛ kuranɛ bɛɛ kalanlen ka tafsiri bɛɛ kɛ kuranɛ bɛɛ durusilen ko an kunkolo la an bɛ walimuso disi kan ala ka taciyɛn bɛ taa an kɔ ye wa ne mago bɛ min na bɛɛ k'i ka diinɛ lase lakum diinikum waliyadi i tɛ ne balo ne t'i balo mais min ye k'a fɔ ko maa wɛrɛ tɛ kuma Mali la ni silamɛw dama tɛ o ye nkalon ye ça c'est faux et archi faux mɔ dura bɛ diinɛtigi bɛɛ bolo i ka diinɛ wajulu kɛ aw sirannen don min ye a b'a dɔn parce que aw ma ɲi de sinon fɛn bɛ se silamɛya la fɛn jumɛn bɛ se silamɛya la mun bɛ se silamɛya la min bɛ se ka baara kɛ diinɛ la komi silamɛya diinɛ mun nana jigi sigili kama an ka ɲɔgɔn bonya ka ɲɔgɔn to a danbe la mais silamɛw ye jɔn t'u danbe la Mali la yan n'u wulila bolisɔnani hali sini an b'a fɔ jotigi kafiri i ye kafiri de i b'i ta i tɔgɔ jɛ de ma
o i yɛrɛ silamɛ nafiki i t'ale fili tɔgɔ jɛ ma mugu ta daw ne ta tɛ ka jotigi defan ye ne ye jo minɛ o e min bɛ ka jotigi nɛni i ye jo jumɛn minɛ a kelen fɔ ye kɛ min bɛ ka fɔ e bɛ ka chrétien défense ta ne ye chrétien tuubi i ye chrétien jumɛn tuubi mais ni logique nana an ka tiɲɛ fɔ silamɛw jogo de kan ka yɛlɛma fɔlɔ sɔnni an ka taa an bala mɔgɔ wɛrɛw la a y'a jogo yɛlɛma a y'a ka diinɛ protéger silamɛya tɛ protéger ni dɔwɛrɛ dɛ n bɛ ala fɛ n bɛ kira fɛ an bɛɛ bɛ sa sini o ye nkalon de lagalagatɔ kan don ni mugu cira i tɛ silamɛ si ye Mali la yan an bɛɛ bɛ sa ni kuranɛ dɔgɔyara an bɛɛ bɛ sa su in na kuranɛ ɲɛgɛnɛ bɛ kɛ kuranɛ kan ni marifa kɛra n balaw ye a silamɛ bɛɛ bɛ taa i bɛ walimuso kan e b'a dɔn ne ye sara nin na e taama ti ɲɛ a la i b'a kalama e bɛ ka min kɛ e y'a dɔn e ɲɔgɔn hasidi tɛ e kɔni y'a dɔn ni kuranɛ dɔgɔyara e ye kuranɛ fara k'a fili a mɛnna i ma papiye ye ne fara parce que f'an ka ɲɔgɔn faamu de mɔgɔ si tɛ se ka ɲɛgɛnɛ kɛ kuranɛ kan yɛrɛ nɛgɛ kan don mɔgɔ tɛ se ka kuranɛ dɔgɔya maa tɛ se ka kuranɛ jeni i bɛ papiye de jeni la yabuka minal islami illa ismuhu wala minal quran illa rasmuhu o dɛsɛ in na i b'o de fara n'a y'i ja kuranɛ minɛ a fara i ma o bɛ digi ne na de papiye gansan minnu bɛ ka kuranɛ dilan ni bi tɛ n ko gulɔminaw kun don u sulen de t'a dilan wa kuranɛ ye mun ye n bɛna kuranɛ de f'i ye kuranɛ tɛ min bɛ papiye na lahazala kuranɛ bɛ jɔn dusukun de la min bɛ papiye la pour que k'i hakili lafiya o ye ala ye o d'a ma n'an ɲinɛna min kɔ an ka papiye la ye joona o b'an dusukun lafiya papiye bilakun ye kɛrɛfɛ o de ye n'i ɲinɛna min kɔ papiye filɛ nin ye to o kalan yɔrɔ pour que i hakili ka jigin vite fait la mais k'a fɔ papiye min filɛ ko nin yɛrɛ de ye kuranɛ o ye nkalon ye nin tɛ kuranɛ ye ɲɛgɛnɛ bɛ kɛ nin kan a bɛ jeni ɲɛ bɛ silamɛ nafiki dɔw bɔlen la u bɛ na an di tuguni sani u k'an di n b'u jaabi tasuma tɛ kuranɛ jeni a b'a jeni fo k'a mugu tasuma bɛ nin papiye ye tasuma b'a jeni a b'a jeni kuranɛ sɛbɛnnen tɛ nin na wa alimɛti k'a la n'a ma jeni i kan kɔri a t'a jeni wa mais tasuma tɛ mun jeni i b'o dɔn ali tasuma tɛ kuranɛ jeni a bɛ papiye jeni mais tasuma tɛ kuranɛ min jeni i b'o dɔn hali ni ne jɔra tasuma kan ko n ka se walimuso la n b'a fɔ n ko ala ko wala tɛ gɛrɛ buusi na aw kana gɛrɛ jeni a la n bɛ tasuma kan nka a t'o jeni kuranɛ bɛ yan dɛ takuwa hahuna kuranɛ bɛ sɔrɔ yan de papiye tɛ ni ne ye kuranɛ k'aw lafiya quoi aw kana taa dimi k'a fɔ aw bɛ muruti non maa ma kuranɛ jeni Mali la maa ma kuranɛ dɔgɔya Mali la silamɛ nafigiw de tere fɔr'u ye nkalon min dara silamɛya la ni mɔgɔ min ye kuranɛ dɔgɔya Mali la f'i ka sa i t'a se fila o tɛ kɛ o an ma mɔgɔ ka boli dɔgɔya o silamɛ bɛɛ tɛ mais an kɔni diinɛ wɛrɛ tɔgɔ t'u dama ma Mali kɔnɔ yan Hayidara ma se mɔgɔ ma a den ma se mɔgɔ ma a ka kalanden ma se mɔgɔ ma f'u ye tɔgɔ d'anw yɛrɛ la k'an n'u bɛɛ ye kelen mais nin dɔgɔyalima bɛɛ nana jumɛn na dalilu jumɛn b'u bolo aw yɛrɛ ka hadisa nkalon a ka hadisa nkalon laban ye jumɛn ye ne ye nin fɔ e ye sisan papiye cayara n bɛ kuma bila nin na fo an ka jɛn n'a ye de k'a fɔ anw ye silamɛw ye tiɲɛ yɛrɛ la an filila nkalon caman dara an ka diinɛ na pour que k'an ka denmisɛnninw sauver ari an ka hadisaw lajɛ yɛlɛ ko sinima k'a da ko kira sallallahu alaihi wasallam do dɔ la a n'a ka gɛrɛ sigilen a n'a ka sahabaw kira min jogo ka ɲi an bɛɛ ta ye boestu li utamimu makarim al akhlaq ne kira cira kana jogobaw de da a ye fara jɛn'a la a kana walimuso lajɛ o kira do dɔ la muso dɔ nana tɛmɛ kira yɛrɛ sigilen bon min do kɔni an tɛ Nigeria dɔn muso dɔ nana tɛmɛ ka kira sigilen to a n'a ka sahabaw a b'an ka hadisa kɔnɔ a tɛ sɔsɔ dɛ o yɔrɔ bɛɛ kira hawjara sahaba bɛɛ y'a ta kira ɲɛ kan ko tiɲɛna nin kelen ma nɔgɔ kira wulila o yɔrɔ bɛɛ ka sahabaw sigilen to muso tɛmɛna dɔrɔn kira wulila karaw ka taa muso dɔ ta tɛgɛ ma o y'a fɔcogo ɲuman ye hadisa ye version ka ca a bɛ se fo 3 ma kira taara muso ta tɛgɛ ma muso ko he jɔ fɔlɔ ta kira n'a sa cɛ kira y'a muso tufa ka taa n'a ye a ka hakɛ to ka taa gɛrɛ a muso la kira gɛrɛla c'est à dire kira ye muso de a ma se ka to a yɛrɛ mais i miiri bali sahaba minnu bɛ yen
olu sera ka résister olu ma boli ka t'u musow fɛ mais kira i ka tuubidenw sera ka u porow nege kan mais ala ka kira yɛrɛ bolila a ma s'a nege la f'a taara i suru a muso kan kelen bon a ye bɔ yen ne ni aw wajulu kɛnɛ kan yan ne ni aw a kana nin ye jumɛn a 200 don wa ala k'a n'a tigi sara ne ni aw wajulu kɛnɛ kan yan a ye nin lamɛn ne ni aw yan n bɛ fɛ k'an ka kuma ninnu faamu mɔgɔ b'i ban mɛ kuma bɛ tu ne ni aw wajulu kɛnɛ kan yan n'a fɔra ko dagabana dɔ nana tɛmɛ yan dagabana a y'a miiri min ka di ye a miiri mun ye ka dagabana ye k'o miiri o nana tɛmɛ wajulu kɛyɔrɔ la yan n'o tɛmɛna jama bɛɛ bɛ bɛn ɲɛna ni e bani wulila maa ti kuma ni kameramani wulila maa ti kuma ni ali yɛrɛ wulila yɔrɔ fana wajulukɛla ye hali ni mɔgɔw bɛ kuma bɛɛ b'i ta tu kɔnɔ ali fana i b'a ka kalanden don mais ni b'a yɛrɛ wulila bɛɛ karamɔgɔ e yɛrɛ ɔ mais bɛɛ y'a dɔn ne yɛrɛ ni jɔ ni jurumutɔ bɛɛ y'a dɔn ni muso dagabana tɛmɛna yan a da ka di bɛɛ la ka taa nɔfɛ fo ne sans interdit don ne ma Aïdara den i ye Aïdara den dɔn ja muso ka di Aïdara den ye tan ja o tɛ se ka kɛ mais ala ka kira bolila fo ka t'i nu turu a la ka sahabaw sigilen to k'a ka tuubidenw sigilen to o tɛ problème ye a na kɛ ni sahaba marabaliw tun bɛ kira bolo dɛ parce que kira bɔla rutuba tun b'a la jinɔ a kira ɲiginnen don a farikolo ɲiginnen don kira bɔra so kɔnɔ dɔrɔn ka n'i sigi o sahabaw ye kira ɲininka ko a bɛ n'a fɔ k'e bɔra k'i ko ni ne ni muso fila bɛ so kɔnɔ ne ka bɔ ka na ne ɲiginnen ka bɔ ka na jeliba ka ne ɲininka ko i ma ko a bɛ n'a fɔ i bɔra k'i ko jeliba i fana ti dɛ e bɛ fɛ ka mun fɔ o tuma sahaba bɛ fɛ ka mun fɔ kira ma o tuma sahabaw ni kira ka jɛ kun sera fo ka kira ɲininka a dalakan na ko i ɲiginnen bɔra i ka so wa kira tɔ ka sɔrɔ k'o jaabi o tuma dagabana min daminɛ aw ma ye wa n'a fɛn fɛn seriyara ni ɲɔgɔn kan a ye boli ka taa musow fɛ yen dɛ yanni silamɛ ka kulonkɛw la o kɔrɔ b'a yira sahabaw yɛrɛ tun ka jate tɛ muso kan o ye a bɛ an ka hadisa kɔnɔ o de la u ko ko kira tɛ foyi ye rasulu sahawani muso ko kira u ye kira ɲininka ko muso jɔn ka di kira ye ka tɛmɛ danfɛn bɛɛ kan an ka hadisa sɔgɔlen kɔnɔ hali sini wajulu bɛ kɛ nin ye ko mɔgɔ jumɛn ka di kira ye ka tɛmɛ danfɛn bɛɛ ka dugukolo kan kira ko ale muso ko Aisha min ka nana ye silamɛya binna piège min kɔnɔ mun y'an se nin ma bi karamɔgɔ ye nin wajulu kɛ san 30 an ka wuli an ka nin corriger yanni bi cɛ bon an ma sɔn bi an filɛ a kɔnɔ an bɛ dalilu bɔ min dalilu bɔyɔrɔ tɛ fɛn na a y'a fɔ dɔrɔn ko hadisa ninnu nkalon don o nana ko k'a bɛ jɔn fɛ kira belebeleba hali ni ne yɛrɛ i b'a ɲininka ale filɛ muso 3 b'a bolo 4 ale filɛ muso 4 b'a bolo bon ala kama a ye ale ɲininka micro la yan ale micro filɛ e muso jumɛn ka di ye ka tɛmɛ e muso bɛɛ kan n'a ye cɛ a k'a fɔ ko 4 nan a bɛ sɔn wa a bɛ sɔn hali n'o ka d'a ye a tɛn'o dogo f'a ka sa mais kira belebeleba dɛsɛra ka taa fɔ ko Aisha de ka d'ale n'a muso tɔ bɛɛ ye ni danfɛn bɛɛ ye ni danfɛn ala fa n'a ba k'ale muso de ka d'a ye ka tɛmɛ nin bɛɛ kan bon bani o to yen o tila ka kira ɲininka ko o kɔfɛ ko jɔn ka di ye ko Abu a muso fa cɛ kunda ko cɛ kunda jɔn de ka di e cɛ kunda ko ale muso fa o ye kira sugu jumɛn bon ni hadisa sugu ninnu de donna an ka fɛnw kɔnɔ ka taa se k'a fɔ i tɛ kira yɛrɛ ka foyi ye ni musoko kumaw tɛ kira jogo bɛɛ tununna kira ka jumɛn b'an ka dɔnnibaaw da k'a fɔ musoko ko kira tun bɛ ja muso bɛɛ fɛ su kelen kɔnɔ ni jɛnɛba ko kelen a muso bɛɛ n'a bɔra nin fɛ a b'a kari ka don dɔwɛrɛ fɛ n'a bɔra o fɛ a bɛ taa dɔwɛrɛ fɛ o ye mun kira sugu ye anw ka wayiw b'e bolo e ti dɔwɛrɛ la musow tu furu kɔ muso kɔnɔntɔn i b'o bɛɛ munumunu k'i bɛ jɔ i sen kan wa nin tɛ nkalonden yɛrɛ ye wa hali sitɛrinin bɛ se k'o kɛ
bon ni yo fo ha ala ka kira ni mo ti kele soke biolofla walma soke keme walma soke bisaba o de fanga kuma ala ka kira la o me hal ni soke mugan fanga kuma e fa la ino sutura ifa sokono fika sa ka fo vraiment ifa bi se ka si ba fe ati herbla iyo fo kenama hal ni fa kana acteur ti dade ola malaka kira de bi bedada kayala hakira soke biolofla ku fanga bala musoko la bon pour que ka do galodo mais no kera ala muna musoko la ala ka kira la mais gazuwatu dola kira bina kana ku do u ye kira u be uhudu de do u ye kira nyi kari ka to uhudu kele ro la sema kafiru ye kira mu fo ka nyi kari soke jolukun fanga bala musoko ko nani biolofla fanga sori la kele giringiri na bakele nyogo nga sola mais kira nyi karla uhudu kele la galon fini ala kan be sawama la bango nyuma be ala bula ala ka dama ala kan sutura me fa kan vo salama we u ka do ka dina janfara dina tiku yere de fe kira ko neti sira salama na jugu yere bal munu ye salama we u bina galo mi da dina na mbisra urenye o ma salama janfara ni salama yere jugu de donc me fa mun vo awka do ka fo aka ni dina fo ita sanfe islamia de dina wala wurai jume parce que dina nana de ka betu itamana etne to ndi to iti sene musoma ndisi musoma salama islamia nene oma sira koro jadala ya ay jogo nyadora ka to men ne fo demzanu nyana sone nga puma bla ayaw jija ay jogo la sango samene ngado da umaya awra nya wala bi demsanu mi ka tache glone drogu de nof ayaw janta awra la drogu nunu aw kana consommer parce que mo siti do drogu la kwala mi ka ko pa ayaw janta awra la da drogu ni kula mai surtout ni yoro nunu la nya mi ko jugo vodi wanya do ya bon vodi do ale bi sauter bon iba sauter abi manga mi bo abo kele de bui kono billahi vodi na le ara mare soro abi kono de keta ibanga demzani be manga me buruji kono ya ko mu mi ki kono bu e kale to ka glace ni suma ko mi e ma wolo ka soro me glace ka ni ma vodi bla ni ita chendo abu bolo ya marwana abu bolo ya marjana abu bolo ya yoranye marwana fi ale kolode wa kunu kusiki billahi nu ya kunu avion mana teme o ba pina be fi ka ba kato safe ademzanu mbia bo do be no ubi taramandal le kunu ko fuga bara finge ko ne taramandal kunu ki bi yele ka kanye ataramandal kunu na ubi taramandal kunu na ubi klega mo chaka tana yo ko klegere ma sha bula ne ma dele kan fe we do chaka tana ne fe ko bi malabal ka bebi abenena alaji ka be bo bi nana ngu kana na waro an gara bo sengene do fatoni la ka to ba be mina ka do anga una mena ko jina bana bala ka be to ka seri ka ngu kana na ngu bismillah nana ne ya kungolo mine jina kala nga munu me akilisi duma nunu aw ya goshi ka damna wakatana nazila nga che fo sabi cheni tika bouger ana ngi jo attention ninga jina ni murutile do ni jina mi men na ni am jina mi ndo sama rujete ni ngoy do nga fer plan B la je no inyete fuila kwa nyete fuila no bongo mi no c'est-à-dire jina to manaka chugo o ko kalte ubi mama nunu famanda we angala mina no ko ngo inyejo nyala je ay jina manaka chugo ni inyejo anyana wati ni jina do amado ay nya jone nyana nginya be muna kwala yate putra la mo ya fa no ka kam soro ngo agato angono milti fladini chenima jine mi mala atsaka wole ya na wole la ambebe sa e ka angono kana mzoro watara ngandi me ami class mzoro watara nogo chama ngwacha ko ngonyala je ngobo mimi vie iga jine nya do ala ya ira
ibi gosi de i dopele de do bon billahi ni ma taramandali bila i seri ni tigɛ waati de ma sisan Rabbi awula ki kunja ka defla ngo tɛ wa ibi joli ta ibi joli kunu nga dozi da donné do 5 grammes be 500 grammes be 1000 grammes be a 200 grammes ibi joli ka ko ale bi 200 ka ngo ita tiɲɛ do i farati mais ndeni fo musokɔrɔba ye ngono bi waju ni tara ni ita tiɲɛ waati sini bon nga demse ne be ni ngaya waju bi ketani ne bolo mais ni nana nga waju ga yɔrɔ la actualité foyi t'a la min bɛ fɔ mɔgɔ dɔrɔn Jibrila kama mais an bɛna san min na a si waju tɛ ka kɛ ou dɔw mana na ne mana alimami dɔw ye dɔw taara k'a bɛ ne clasher ko ne ka waju ni nana k'i bɛ yɛlɛ dɔrɔn de ka taa kira yɛrɛ ɲɔgɔn comédien kun tɛ ayi karamɔgɔ dɔ k'a fɔ ko i b'a ye nkalon tigɛ n mago b'o kelen de la n tɛ dalilu d'u ma kɛnɛ kan dɛ mais dɔ k'a fɔ ko ne ye nkalon tigɛ i bɛ n kɔnɔ rond point na i b'a dɔn ne kun bɔra u ka nin jaabili ni bi yɛrɛ tɛ ne fɛna nin wajulu qualité ma o ne nin jɛ a ka ca san ye bilahi ne tɛ nin wajulu qualité yɛrɛ kɛ parce que ne hakili bɛ fɛn dɔ de la bi an ka Mali karamɔgɔ hakili bɛ min na an tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la tugun parce que olu tɛ Ala nɔfɛ u bɛ mɔgɔ ko de la mais kuma dɔ la ni fiɲɛ dɔ bɛ dɔn na ni mi i ti ala a bɛ k'a ɲɛna k'a kelen don a tɛgɛ bɛ su i ɲɛna tellement faamu de bon n bɛ fɛ ka mun f'u ye ko i b'a ka wajulu bɛɛ ye comédie de nin comédie in dun ɲɛmɛ i b'a ma bi dɛ parce que nin comédie in kama bi denmisɛn caman récupéré don ni sisan bi a kelen don ka bani ye vocal dɔ ci ne ma a filɛ n ka téléphone kɔnɔ ala kuma fasa muso dɔ a ko i ba ne kun bɛ mèche de don i ka wajulu lamɛnni ne fɛ e de y'a ci ne ma i ka wajulu lamɛnni ne fɛ fo lahara n ye mèche haramu bi i ka wajulu kama ani o caman caman minnu kɛra aw yɛrɛ y'o minnu seereya dan t'o la kɛnɛ kan yan réseau kan bi an ye mɔgɔw tubi ni nin ye ka mèche dɔrɔn ka mèche b'u kun na k'an to yɛlɛko la ka gulo bɔ cɛri da la anw y'o kɛ k'an to yɛlɛko la ka jouet-minɛ bɔ jouet-min na k'an to yɛlɛko la e min ɲɛ kun bɛ ne don a ye mun ɲɛ ɲɛ kun bɛ diinɛ taamasiyɛn sinon mécanicien ka yɛlɛ ka ca réparateur ye o ye a ɲɛ guwan bɛ ala ka bɛ sɔn kira yɛrɛ de kun ye comédien ye kira ɲɔgɔn comédien kun de ye comédien ye fila de ye comédien nkalontigɛla kun tɛ dɛ mais ka nisɔndiya don i prochain dusukun na kira kun ɲɔgɔn t'o la dugukolo kan ni kun ye kira ye dɔrɔn i b'i yɛlɛ wa ne yɛrɛ n'i ye i b'a ye dɔrɔn i b'i yɛlɛ ka n'i sigi wajulukɛyɔrɔ la bɛɛ dusu kasilen ka taa o t'i b'a ka wajulu ye a bɛ yɛlɛ a b'aw ɲɛ kuma a bɛ tila ka yɛlɛ tugun an bɛ taa ten de kira taara ten de kira n'a ka sahabaw gɛrɛ na kuma dɔ la sahaba dɔw kun bɛ bɔ kira kɛrɛfɛ f'u b'u kɔnɔ minɛ f'u b'a fɔ ko nin cɛ in ye yɛlɛko maa yɛrɛ yɛrɛ de ye kira n'a musow kun bɛ boli o diminen de bɛ boli nka ni min ye dɔɔnin kelen sɔrɔ ka kɔlɔsi kelen sɔrɔ ka fugulan kelen jongo o b'i ɲɛ kumu ka n'i sigi i ma denmisɛnnin bɛɛ mɔgɔw bɛ kan ko mɔgɔw bɔra silamɛya la jɔn de ye mɔgɔw bɔ anw yɛrɛ tɛ yan yɛlɛko foyi tɛ silamɛya la n'i kɛra silamɛ ye ni muso tɛ dɔn kɛ ayiwa sirakɔrɔ jɛnɛ a y'a pɛrɛn dɛ a ye to ka misigi k'a la an n'aw muso a y'a dɔn a ka fisa a ka fajiri caman ye a ye zikiri a ye kira fasa dɔ k'a la a ka mayito k'a la so kɔnɔ denmisɛnw dalen a k'a bɛrɛ n'i bɛɛ a ye wuli a ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ a k'a timi k'i dɔn sariya la a b'i bɛn doyila ne ti yan duguba ye wa doyila don wa o don dɔ bila ka taa doyila su in na i ka musow ka fini a ɲɛnama sokɔnɔ fini n'i yɛrɛ bɛ maloya komi n'i ye alimami walima n'i ye mɔgɔw ka dɔɔnin b'i kan n'i bɛ maloya a di mɔgɔ dɔw ma min b'a ɲɛ dɔn kosɛbɛ u ka taa minisipu sa i muso ye ani serere garde mondo u ka taa sa i muso ye dogoni na u bɛna d'i ma saseni kɔnɔ sufɛ to k'a di muso yɛrɛ ka wuli k'i jɔ wari minɛ cɛlɛ ka taa sa sufɛ a don to k'i munumunu o waati de y'a ka alikaba ye ayi a b'o yeli min kɛ
o yi de kele bolo de ay billahi o yi fer de glomina bunu to ala ka ta dan 20 sala hali de go ala te ala ba sutura diɲɛ na mais to ki munu man kana saliya wala cɛra i b'a sɔrɔ cɛ yɛrɛ bɛ fɛ ka taa dangatɔ dɔ ta kɛnɛ ma e kan y'a ye mais a t'i dɔn o défaut de b'an ka silamɛ musow la u ti pari u ye o ye u bɛ disaba in kɔrɔ ko ala y'o de fɔ den bi bo kɛ disaba la pouvoir kasa layi kasa jaba kasa nin bɛɛ b'a la a bɛ tila k'o ta tuguni ka na dumuni sigi o dumuni sigitɔ n'a ye disaba in kɛ ta ka dumuni sigi yɔrɔ bɛɛ bɛ kɛ layi kasa ye e yɛrɛ bɛ ɲinɛ i ka tigɛdɛgɛ n'a kɔ silamɛ dɔw sɛgɛn b'u muso fɛ dɛ muso ti ko a bɛ tobili kɛ ni fini min ye a sɛgɛnnen bɛ tila ka n'i da ni o fini kelen cɛ kɔni ne bɛ to ten dɔrɔn hali ni muso mago b'i la ka gɛrɛ a la k'i tɛgɛ yɛrɛ da ka dɔrɔn i tɛgɛ bɛɛ bɛ kɛ jaba kasa ye i bɛ se ka décourager k'i da ten olu de bɛ tila ka na cɛ fɛ yan ka na ko karamɔgɔ vraiment dugawu k'an ye n cɛ bɛ fɛ ka filanan ta a ye n dɔnya i yɛrɛ y'a tɔɲɔ i y'a tɔɲɔ i jɛlen tɛ o ni ne ɲininen don silamɛ muso fɛ mais an ka karamɔgɔ ye nin bɛɛ dogo u ye n'u musow b'a don ka misi kɛ so kɔnɔ karamɔgɔ n'u muso aw kunfin mugutadaw minnu bɛ sigi k'u lamɛn u bɛ sɔrɔ k'aw to yen a ye ba diɲɛ na dɛ aw kana diɲɛ nege minɛ aw muso a y'u to disa a bɔ a kɔrɔ a bɔ a kɔrɔ a bɔ a kɔrɔ bara so tɛ don su fɛ n'i bɛ se cɔrɔki la a don i ni cɛ putɛra t'a la ala k'an bɛɛ sa o ma a ye baya minɛ silamɛya don kan layidu wɔɔrɔ don an ye nin fɔ a ti sɔsɔ o ala yɛrɛ de ka fɛn dɔw bɛ tiɲɛ na sinon ne bɛna wayilukɛyɔrɔ la n bɛ se ka nin bɛɛ kɛ n kun dan t'a la mais ni ye ala ka tiɲɛ fɔli daminɛ ala b'i dɛmɛ baya silamɛya don kan a ti sɔsɔ dɛ i sago b'i ka téléphone na i sago b'i ka forfait la min y'i ja n'a fɔ mais k'a fɔ ko dalilu t'a la ayi kafiriyara ne tɛ baya kɛ nangan da de c'est un problème mais i y'a dɔn kira ka sahaba bɛɛ kɔni y'a kɛ n tɛ baya kɛ nangan da de a tɛ kuranɛ kɔnɔ i ye nkalon tigɛ kuranɛ y'a fɔ a tɛ hadisa kɔnɔ bukari kɔnɔ a bɛ yen muslimi kɔnɔ a bɛ yen sunan nasayi kɔnɔ a bɛ yen amadu kɔnɔ a bɛ yen tirimizi kɔnɔ a bɛ yen sunna kitabu bɛɛ kɔnɔ baya b'a kɔnɔ hali siraw kɔnɔ baya b'a kɔnɔ n tɛ baya kɛ i b'a fɔ n t'a kɛ de mais silamɛya don ka njori don ni baya kɛra yan jɔn ka nafa bɛ sɔrɔ sira kɔrɔ jɛnɛla yan a ye baya kɛ a ye fara walimuso la ne muso bɛ yan wa fɔlɔ aw bɛ kɔrɔtɔ ne ma cogo di muso kɔni di yan sisan a ye jɛnɛya dabila a nafa bɛ jɔn kan yan sirakɔrɔkaw tɛ wa dibi ka caya cogo min na ni baya taara yan o t'aw arrange sinon fan bɛɛ ye kɔrɔ ye yan a bɛ de kɔrɔ ye wa mais a y'a dabila a ye sira ala ɲɛ a nafa bɛ jɔn kan yan aw tɛ wa a ye namara dabila a ye suyɛni dabila ba mun bɛ tile ka sauter yan sufɛ dan b'a la wa an b'a kalama sira kɔrɔ yan o sɛ zone denmisɛnninw bɛ yan u ɲɛ ye ka sɔ ɲɛ hali a tɛ kulo a denmisɛnninw bɛ yan u sen ka di o de ye senjari da ye an taara dugu dɔ la alimami nana ne fɛ yen k'u taara a ka ba suyɛ a ka so ye bilahi a ɲɛ bilenlen don bon ni alimami y'a fɔ ko mɔgɔw kana baya ta est ce que a ka ba bɛ suyɛ wa bon dugu denmisɛnninw minnu y'an ka dugu avenir ye a bɛɛ sida bɛ na a bɛɛ fa bi i b'a bɛɛ jalamani a bɛ k'i ɲɛna ko u b'a ko non ko exoman don exoman tɛ dɛ sida b'a la a tɛ to yɔrɔ kelen o sunkuru wɔɔrɔ b'a bolo dugu kelen kɔnɔ n'a bɔra Kadija fɛ a bɛ taa Minata fɛ n'a bɔra o fɛ Jarababilen denmuso bɛ yen a bɛ t'o fɛ e kelen bɛ ji kɛ nin bɛɛ kɔrɔ i bɛ kɛ maa ye ala k'an bɛɛ sa o ma a ye na baya ta karamɔgɔw ma ba baya la ko silamɛya don kan dɛ u banna la de ko Hayidara diinɛ don i b'a dɔn a kɛra danga ye i bɛna taa Hayidara ka fɛn ta Hayidara ka fɛn jumɛn kuranɛ ala ka fɛn o ma baya ye ala ka fɛn de n'i y'a ta i bɛ nafa wa bɛɛ dalen don bayakɛla la anw min nana an kɔfɛ nka bɛɛ dalen don an na a ye fɛn dɔ fara ɲɔgɔn kan a y'a kɛ Ansaru tɛ wa ni Ansaru bɔra k'a di maa wɛrɛ ma n'i y'a ɲɔgɔn wɛrɛ sɔrɔ i na sibiri dan na u b'a
misiru la tela te mozo kimido almamu no kimido te kata misiru ko sungolo fe wal mam nga dogo mini kimido ti mi nga furga du anka de dega abebe kimido bo amanjuru nyonga muya sama parce que min vora utika kake o maye gani asiri silamɛya donga layidu wɔrɔ don sécurité minnu b'a fɛ ka c'est-à-dire n mago bɛ denmisɛnninw de la minnu fɛ k'u yɛrɛ feere baya bɛ nka k'a ta directeur général du paradis bolo o ye baya yɛrɛ ye o ma minnu b'a fɛ ka ne tile minɛ sécurité kana don ni maa si cɛ min bɛ fɔ kɔfɛ n'a bɛ fɛ ka na baya minɛ o kana minɛ n bolo yan tabali la yan n jɔlen mɔgɔ b'a fɛ ka baya minɛ hali ni mɔgɔ kelen don bilahi alil azim hali ni mɔgɔ kelen don bani i b'a pɛrɛnnen don o kama an karamɔgɔ dɔ nana n'a tɛgɛ ye ka ban hali ni mɔgɔ kelen don minnu b'a fɛ ka nin baya ta cɛ minnu bɛ fɛ k'a ta muso minnu bɛ fɛ k'a ta u kana nin baya layidu wɔɔrɔ minɛ k'a fɔ ala ɲɛna ko sirakɔrɔ jɛdala yan ne nana n tɛgɛ de dara den ma k'a sɔrɔ tiɲɛni se bɛ ye namara se bɛ n ye ala mago b'olu de la cɛ minnu bɛ yen ni ala ko wele dara u b'u puruti ka bɔ sitanɛ bolo a ye sira bɔ bɛɛ ɲɛ mɔgɔ fɛ ka na a ye sira bɔ bɛɛ ɲɛ walayi nin waati sitanɛ bɛ dɔn nɛgɛ a b'a fɔ kana na dɛ i denni ka ko ma ban i puruti ka bɔ a bolo saya bɛ kɛ bi de wa a bɛ kɛ sini wa sinikɛnɛ don wa o faralen don ala de la i miiri i dayɔrɔ la i kana baya ta o moins ala e b'a dɔn ne kɔni y'a ta o moins ala e kɔni muso i bɛ ka taa min i jɔ yan i jɔ i kɔrɔ yan kana taa i jɔ i kɔrɔ yan laa ka dɔ a t'a ɲɛna ninnu ye tuubi denw ye i jɔ yan tarima fɔ mun de ne nana n tɛgɛ ja k'a di ala ma walayi o ye fɛnba de ye ala bɛ min ye yan su in na ala bɛ min jateminɛ o tuma ni baya wele daminɛna kuranɛ ko de wara ayita nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan o tuma i bɛna cɛ jamaw de i bɛna muso jamaw de jeune minnu bɛ jɛnɛya se b'u ye jeune minnu bɛ nafigiya se b'u ye jeune minnu bɛ k'i ka ba suɲɛ ka taa n'a ye hali i t'a kolo ye a se bɛ minnu ye i ɲɛ b'o jeunes de natɔ la walayi ne ɲɛ bɛ mɔgɔ dɔ la ni jama ninnu cɛla yan sitanɛ jigi tigɛra ne ɲɛ bɛ mɔgɔ dɔ gɛrɛtɔ la tabali in na yan walayi o yɛrɛ natɔ i n'a dɔn ko ne ye dugu in kamalen jalaki dɔ ye i y'a dɔn ni nin ko ko n bɛ taa minɛ i la a bɛ se ka taa minɛ i la fanga b'a la musow jɔlen filɛ nin minnu bɛnalen ka na nin baya ta i y'a dɔn ni ninnu k'u bɛ minijibu dɔ bi ni ninnu k'u bɛ kɔji dɔ bi musoko da don nka ninnu bɛɛ nana ka n'u jɔ k'u bɛ n'u tɛgɛ ja ka ni silamɛya baya layidu wɔɔrɔ ta halisa rujo mɔgɔw bɛ ka na n terikɛ n terimuso i puruti ka bɔ i ka sitanɛ bolo kana sɔn sitanɛ k'i minɛ k'i bloquer ni nin waati sera sitanɛ b'i bloquer de n'i ko i bɛ na a b'i bloquer nka n'i ko i bɛ taa wari ta est-ce que a b'i bloquer wa o tuma a dɔn sitanɛ y'i jugu de inna nafsa la amaratun bisu'i walahi ni minnu bɛ sɔn u ka mɔgɔ kana baya kɛ olu ye ninbaw de ye ni fɛngɛmani bɛɛ ka sitanɛ bɛ s'a la ni fɛngɛmani bɛɛ ka sitanɛ bɛ jɔlɔkɔ k'a la k'a bale k'a sigi ka denkɔrɔ k'a la fo n'an bɔra ale b'a fɔ munna ne ma taa kɛ munna ne ma se ka taa kɛ foyi tɛ dɛ sitanɛ ye ne kɛmɛ k'i minɛ hop ala ka jɔn natɔ filɛ ala ka jɔn natɔ filɛ jeune plein natɔ filɛ ni min y'i bale k'i da i ti wuli a natɔ filɛ nin ye nin yɔrɔ in na dɔ bɛ k'i miiri ne b'a kɛ cogo di min mun kɛ min mun fɔ kana foyi fɔ kana foyi kɛ wuli ka n'i ka baya minɛ o tuma rujo bi n'an y'a daminɛ yan a ti ban mɔgɔ dɔw fana bɛ yen n'olu nana kɛnɛ kan ka na baya minɛ u ti sunɔgɔ su fɛ u ti sunɔgɔ mun na u fa bɛ dumuni tigɛ o la ka d'a kan fa ta tɛ ala ko o ta ye dara ko de o tuma e ka tu i nɔ na i k'i ka baya ta o tuma an bɛna alinɛ biye di lahara alinɛ biye n bɛna a di alinɛ biye min ti sɔn ne yɛrɛ de ye alinɛ directeur ye i b'a filɛ nin ye le directeur général du paradis alinɛ tile bɛ n bolo yan n bɛna di ala ka jɔnw ma alinɛ tile bɛ n bolo yan n bɛna di ala ɲinibaa cɛman n'a musomanw ma n'i ma sɔn nin ma nin b'i biɲɛ tigɛ n'i ma sɔn ko tile t'i n bolo n kana an ka ɲɔgɔn ye lahara i n'a dɔn ni ala tun y'a di yan walima n'a ma di yan o tuma a y'a ka biye minɛ aw fana ka alinɛ biye ni ale ka alinɛ biye feere cogo tɛ kelen tiletigi de y'a d'aw ma tiletigi ka kalanden o y'a di min ma ni tiletigi yɛrɛ y'a di min ma dɔɔnin b'u ni ɲɔgɔn cɛ o tuma
o ma mina kashe kɛ yanga o tɛgɛ sisan o ma an k'an tɛgɛ wuli sanfɛ n b'a fɔ a bɛ segin a kan a fɔra n tɛ fila fara ala kan n tɛ fila fara ala kan n tɛ jɛnɛya kɛ n tɛ sonyani kɛ n tɛ n den faga n tɛ namara kɛ n sen kɔrɔ n t'a kɛ n bolo kɔrɔ ni kira mamadu y'an bila baara ɲuman min na an b'a kɛ ala k'aw ka bayaw minɛ ala k'an sago d'a ma ala k'an bɛɛ wasa kira bonya kama kibaruya wɛrɛ bɛ yen wa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا ستار يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.